Watipa, kira kanbauti-pa. Kontati te ban ala nu akajonche, kontati te ban ala kira na akajon samonche. Otike, no kira domo do je uli kwasira. Aha. Abato anoni tete ala ko bonya do kune de ba don ne mi sigara nene. Ni shukle uli ka waju ke kafiri so do polo ka bi. Ni mat me takana bila so kafiri bana. Mais chance na di mo ma di kono ni taraka ba bana na ko kele tako kele chance kele. Chance flatter jombolo. C'est un chance ayi ni saraka bo ya bani. Ole kama ni ko nganga sabanye bi don de c'est ko ni sa grand kutala. Ndalo so ya fama ala o ba nyebi. Kati muri bara ko ba nyebi ka datke dala jugu dabla o ba nyebi. Ka koma tigini tuyi ka sna gele tuyi ka kansna gele tuyi ka hasiri na ka hasida tu mo na ki duzu para ka sabali o ba glandu ni sa na glandu kutala. Ni kamana gana. Kabo étape là. Kati kabo kono étape. Ki dai kini keraka. Ki yeshi koroma. Ka fini boy yala do ko fini te boy yala ma fu ayo ngo. Ki yeda be bogoma ki kobe bogoma ki disi be bogoma saka jan. Balma muso mami sapoko ko kabu saka jan. Mati wuli de lo fo kiyama jema wuli folo ni sara de ka die bana nana ma din sara sambina ni ala te kuma ma shife o fana be mo be kiyama do wakati do wayi sara ni abe damne de kaburu kono ni kera nyanga tamoy ala kambe kishi kantanga abe damne kaburu kono fo kiyama ni kera aljanna tunki abe damne kaburu kono fo kiyama yemi da be damne kaburu ko abi siga ha be damne ka sambi saba ke ala ko tala ka ta sambi ya ke nyanga kala sambi saba ke ala ko la sa o ke kira ko la o ke sabalila o ke nimanyala o ke shupesila mo mso do ko ne mama mi ben tan ko ma de ka sunu wa shupe mso do na ko ndo sa sawa mami madi ka sunu wa shupe ako mi da mu ni ka wajuru jani ako ma ka shupe sini ako wallahi mami samu ma fuka nga politique hali be ko ni da ko mami be shi kan si ala dala ka de ka ki ko ke ni dugu jara de beda ako malma tu 20 ans ba de ka sunu ako mso kele ka fo I ka dusu du ton kono ako wa ma go be fenfela ji kono ala be dia ni shupe sini ako le mo de be nyebo ni do fe de nyebo mo fe ako mami hali sa chugo nyanyi ni ala fe ala yirana sa chugo ko be sa kaba ko be ni do so na ala salamuso sakaja I prepare ka sa me be ni ala kili bagajiya ala kili la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا هو لا إله إلا أنا لا إله إلا أنت دا على لا يكسو على يفلان كفوت تشينا كما كما على يجدا من كان دونا تسمى سما kabi ala jeda dabali kala jugu dusuku masuma kabi ala jeda muso mi yeta boni son ka wali de utati fo kati de kabu ko de lafia ala lafia ma harami ite sani ala mi man muso be ka sasa tuko chama na kuma ba man ro mabi klama muso ama silla harame ala yanke ka nyogo la dia ayatu muso tawhidi ti ni ne musuri mami sa ko yo for monde entier nga signé kabla fen durube na be musula intouchable do fara briki do kuludo briki plein ni touchera les étoiles
la diɲɛ tɛ dɛ ala b'i sacogo kɛ hɛrɛ ye ala bɛ bɔda d'i ma ala bɛ kalimatu shahada sabati nɛn kan wallahi i sago i bɛ ko ye i bɛ ko mɛn o de ye ala kelebagaciya ye muso min ma foyi fara ala kan muso min tɛ moriso dɔn a tɛ boliso dɔn a tɛ tafo ko dɔn a tɛ nasi ko dɔn a tɛ sɛbɛn ko dɔn a tɛ tutu dɔn a tɛ kirisi haramuyalen dɔn a tɛ cɛ minɛ fura dɔn ale ko ala a n'a ka ciba ɲuman kisi nɛɛma b'a ye an b'a fɔ muso de ko victoire k'i bolo kɔrɔta k'i tilala fo ka dugukolo meleke fo ka taa lahara k'a firiya tɛ bila silamɛya sanfɛ fo ka dugukolo meleke ibilisa tɛ se ala la sa o ma deli ka kɛ tawhidi ala ye siranɲɛ sabali sufɛ seli dusukun ɲuman n'a b'i la n'i bɛ sanni kalimatu shahada ye o de man ca musow la bi maaw bɛ kasi la tuma min o b'a sɔrɔ i bɛ yɛlɛ la mɛlɛkɛbaw bɛ k'a fɔ k'i ɲɛji cɛ k'Alahu taala ko k'an ka n'a f'i ye k'i ɲɛji cɛ k'i bɛna don alijanna la ko t'i la k'i kana hami rabbuna Allah thumma istaqamu alla takhafu wa abshiru kuntum tu'adun ko fadenya banna bi kansinaya banna bi cɛ ka gosili banna bi a ka yala jugu o y'a ko ye bi k'i sɔnna ala min ye ka da ala la k'i labɛn ko alijanna de y'i ta ye bi kana kasi k'i kana hali n'i sara n bɛ jɔ n'i denw ye ni ala y'i denw ta kuma banna hali diɲɛ bɛɛ jɔr'u kɔntogo la ala tɛ sɔn ni ala y'i ta tali banna ale kama ko musow ka sɔn ala ye n'i sɔnna ala ye i ko nin ɲɛ bɛɛ ye kelen ye hali n'i sumana don min ka t'i bila kaburu kɔnɔ ala b'i denw ta wallahi tawhiditigi den tɛ ɲani i bɛ sɛgɛn de mais i tɛ to janfan na i bɛ lajarabi de mais i tɛ to nkalon na i bɛ sa de ni kalimatu shahada ye muso a ye sɔn muso a ye sabali muso a ye sigiw nɔgɔya muso a ye morikan don bila n t'a dabila i b'a dabila ni saya nana i b'a dabila a tɛ se saya ma ni bana jugu ciri ma don min i bɛ k'a kɛ min na o bɛ k'i ladonbaga ye i b'a dabila a ye hakili jigin kabako la n'i ye musow ye moribaga la bolo sinaya denko nafolo mɛ a juguman ba cɛko ja mɔgɔ bɛ taa tasuma la mɔgɔ kama ja mɔgɔ bɛ kɛ mɔgɔ fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan i bɛ taa tasuma la lahara ka t'i ka lahara tiɲɛ cɛ kama moribara muso a ka bɔ kulo ye cɛ ka bon muso kelen ma o man d'o ye dɛ ko voler man ɲi an tɛ k'a faamu nka bɛ ni faamu cɛ bɛ ni faamu yɛrɛ cɛ ala y'a kɛ muso ka lajarabi ye fɛn fɛn ni ala bɛna jɔn bonya n'a ye a b'i lajarabi n'a ye ni muso in a sinamuso nana fara a kan munna an bɛ prévu ninnu di silamɛmusow ma de fo k'i sa i tɛ ni ɲɔgɔn mɛn ala kɛra tile la mɛ anw de tile la a bɛ kɛ bi wa ko b'a kɔ hali a t'a ka moribaara dogo ne ye nin de fɔ diɲɛ bɛɛ ko n'i sinamuso kɛra morikan donna ye kana pressé dɛ f'i ka kɔlɔsi ta i k'i sigi ka tapi ka 2 heures 3 heures 4 heures n'i bɛ se yɛrɛ wuli 1 heure ko ka ca bi k'i da fo 4 heures e bɛ jumɛn fɔ 5h30 b'a sɔrɔ fajiri sera ka ban heure 1 ni tila o ka dɔgɔn sa hinɛ i yɛrɛ la n'i bɛ se ka wuli 1 heure n'i bɛ se ka wuli 2 heures wallahi a b'a si kɛ morikan donna ka tila ka na sigi a janti kan ko karisa ko yafa n ma ko n y'a bɛɛ kɛ ka dɛsɛ ni ala tɛ jɔn bɛ se ka mɔgɔ tanga bi malilatigɛ ma nɔgɔ bilen dɛ i bɛ min ma o b'i ma i tɛ min ma o b'i ma maaw hakili tɛ saya la bilen dɛ maaw hakili bɛ maaw ka ɲɔgɔn ka hɛrɛ de la fo n ka karisa ta tiɲɛ a kana hɛrɛ sɔrɔ fo n ka karisa den ta tiɲɛ o hakili tɛ saya la bilen dɛ o hakili t'u kaburu la dɛ an hakili de bɛ ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ i b'o girinna tuma min dɛ mɛlɛkɛ y'i lajɛ tile kɔnɔ siɲɛ 5 ko karisa k'e kan ka sa semaine wɛrɛ a b'a fɔ dɔw ye ko karisa ko san wɛrɛ ko b'a sɔrɔ e ta banna a b'a fɔ ko karisa ko nin ye sigilen moriso la k'e bɛ san dans 3 heures
muso joli bɔtɔ muso la n'o ye accident kɛ ka sa muso joli to mori kɔrɔ ka se ka bi k'a cɛ ka taa kun min kama jaw yɛrɛ b'ale la mori t'o kalama ale t'o kalama ka se dɔgɔtɔrɔso la ka ban a sɔrɔ a kirikagalen dalen ka tɛsi k'a la k'a lajɛ ko grossesse b'a lajɛ ale taara morikɛ fɛ yen kɔnɔko de la cɛ kɔntannen ba bɛ ka na ni résultat ye ka na sɔrɔ den ni suɛ kɔɲɔmuso joli sara a ka ca u ti foyi dɔn u ti u yɛrɛ dɔn u ti maa ta dɔn ala de bɛ se bɛɛ dɔn i bɛ nin girinna tuma min mɛlɛkɛ kelen k'a f'i ye ko karisa den karisa ko san wɛrɛ ni heure la ni minute la k'o b'a sɔrɔ a bɛ kaburu kɔnɔ k'a to a dɔw ta kalo a dɔw ta dɔgɔkun a dɔw ta k'i bɛ sa sini a dɔw ta k'e bɛ bɔ yan sisan k'e bɛ sa sira la. nin bɛ na ni mori baara ye hali dugu t'a la dukɛnɛ na bɛɛ ɲɛna a ye ko bɛɛ kɛ a bɛ na ni saga finma ye a bɛ na ni ba finma ye a bɛ na ni sɛ finma ye nin yɛrɛ ye hɛrɛ ye a y'i to o de la don kelen a donna a ka so kɔnɔ a sigilen dɔrɔn muso filanan ye porte tabi a yɛrɛ ka kuma ko ni n y'a dɔn i kun don ko n t'a fɔ wuli a ko ko wuli dɔrɔn muso donna a donna dɔrɔn a y'i bala sen na ni mɔgɔ y'i majigin ala b'i kɔrɔta a sina ten tɔ k'i sigi k'a sen minɛ ko karisa ko furu ye latigɛ de ko yafa n ma ala kama i ka kɛ n fɛ ala kama an ka ɲɔgɔn minɛ ko n b'i deli ko n tɛ joli jalaki ɲini n'ala y'i sɔn saba la n ka b'i bila i ɲɔgɔnw ɲɛ ko n kɔrɔ sabali i ka yafa n ma ala kama i ka n kanu ala kama an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ala kama an ka sigi diya furu ye latigɛ ye a y'i sen ka mɛlɛkɛ min tan ko ni n tun y'a don ye don ti accepte i ka don ko fo lahara n ti yafa i ma wa n ti k'i fɛ fo saya muso dɔw ka t'i ka gɛlɛn sa la a bɛ kati gɛlɛya ban i b'a kati gɛlɛn fɛn fɛn a bɛ kati gɛlɛya kɛ min na a ka ko bɛ na laban o de bolo o de kama ne ko jɔn ka sabali n ko mɔgɔ b'i ju jɔn dɔ i t'i laban dɔn bi i bɛ ka dɔ kɔn sini o de bɛ na hinɛ i denw na bi i bɛ ka dɔ kɔ i banabaatɔ o de bɛ n'i ladon a ye sen de kɛ k'a sinamusonin tan ko fo k'an san tɛ yafa i ma wa n tɛ k'i fɛ fo lahara cɛ ko maliyɛnmuso ka cɛ ko kɛra kabako ye dɛ ne dabali de banna denni ni ɲɛji bɔra u tora sigi gɛlɛya la a tora ka mori baara la san kelen k'a ni kalo saba i n'a ni 3 mois ala nana bana ci muso fɔlɔ ma sata bana wallahi maa tɛ to dabali la ko ala t'i ladi maa tɛ to waliden ta tiɲɛ na k'i laban don ye maa tɛ to warikan don ni somakan don ni bolisɔn na walidenw kama fo ala k'i kɛ ka diɲɛ ladi muso a y'a to il est temps a ye heure lajɛ wagati sera 17h30 aw ɲɔgɔn kuma bɛɛ ni ɲɔgɔn kuma don dɔ la e bɛ kaburu kɔnɔ ne bɛ kaburu kɔnɔ se banna se seginna se tigi ma jali la ɲana se banna kuma banna disigosi banna kɔrɔmatigɛli banna a bɛɛ banna a labanna ala ta la silamɛmuso san 1 ani kalo 3 a nana da bana na bana ja fura bɛ ala de bolo ja Tunisie tɛ se ja Maroc tɛ se ja Amérique tɛ se France tɛ se ja wɛrɛ tɛ ja bolitigi tɛ se nasijitigi tɛ se sɛbɛntigi tɛ se tafotigi tɛ se ja musiriku kɔgɔlenw tɛ se i bolila ka don minnu kan a bɛ ni minnu dala kunkolo mɔsi la ja se t'u ye silamɛmuso k'a kɛ ka dɛsɛ k'a ban kana muso da ten tak a ko k'a ɲɛ tɛ da min ka fo saya ka n'a laban o de bolo ale denmusonin fɔlɔ o b'a cɛla la den tɔ bɛɛ buruburu n tɛ k'i fɛ fo sa heyi ko dɔ man ɲi dɛ mɔgɔ ka n'i se yira wallahi ni jɔn y'a se yira jɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn ala bɛ dimi o de kama n bɛ to k'a fɔ diɲɛ laban cɛw ye n'a ye sira ala ɲɛ a kana aw ka se yira aw musow la to ala b'a ka se yira aw la wa musow a fana kana aw ka se yira aw sinamusow la n'o tɛ ala b'a ka se yira aw la a kana aw ka se yira aw kan sinamusow la n'o tɛ ala b'a ka se yira aw la a ye sen kɛ ka min tan a nana b'o tɛgɛ de kɔnɔ
o de b'a ka kusi fali a ma diɲɛ ye o de bɛ dumuni d'a ma o de b'a ko o de b'a jɛ hali a tɛ se k'i ɲɛ kɔrɔta ka mɛlɛkɛnin lajɛ bilen depuis a bɛ kuma kana kuma ban depuis a bɛ sigi kana sigi ban ka taama ban a dalen don net saya mana fɔlɔ ala ko min kɛ ka diɲɛ ladi ko ni m'a to ko n'a toli bɔ k'i kelen b'a cɛ k'ale tɛ b'a cɛ la ko ji laban ye jumɔgɔla ye kana ka se ban pewu ka se laban mɛlɛkɛnin bolo hey fɛnman jugu diɲɛna e tigɛra maa min na k'a fɔ k'a juguya o kana k'i ladonbaga ye i bɛ sa n'a malo ye foyi t'a se maa ma juguya kɔ dusukun juguya ani kana gɛlɛya ko gɛlɛya n t'a dabila i b'a dabila su tɛ wuli ka foyi kɛ banabaatɔ gɛlɛya tɛ se saya ma banabaatɔ bɛ se degré dɔ ma e bɛ se ka mun kɛ bilen e maa min bɛ se k'i ka kusi bɔ i yɛrɛ ye n'i ye banakɔtaga kɛ fo dɔ ka ɲɛ i ma se ma ban est ce que a sera saya ma sinamusonin de bɛ dumuni tobi ka d'a ma a b'a ko wa ni min nana o bɛ kasi de karisa ala ka barika b'i si la ka na kunu lajɛ dɛ a ko k'a kana nin fɔ ko ne tɛ kunu lajɛ ko n bɛ ala de lajɛ nin bɛna fatu don min denmuso fɔlɔnin bɛ yen sinamusonin bɛ yen ni denmuso fɔlɔnin ko la ilaha illallah yau n'i ye banabaatɔ ye cogo dɔ la i ka kalimatu sahada fɔ kana fɔ a fɔ dɛ i b'a fɔ dɔrɔn la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la ilaha illallah n'o fɔra dɔrɔn a b'a ko ne t'a fɔ baga ye ko pɔnti 7 bɛ ka genge na yanni ni sakuma cɛ musokɔrɔba de bɛ k'a fɔ ni den ko dɔrɔn ko la ilaha illallah a b'a fɔ k'u bɛ ka pɔnti 7 genge na k'a ma ban gengeli la fɔlɔ nin jaabi ye ɲɛ kelen ni ko muso dɔ ma ko la ilaha illallah a b'a fɔ ko ayi ko n bɛ sirɛnin kɛ ka basa min sɔn k'a bɛ min jukɔrɔ nin kuma ye kuma kelen dɔw b'a f'i ye ko ne tɛ nin fɔ b'a ye koyi ko ni waliden baara k'a halaki k'a ta tiɲɛ k'a den kɛ gulɔmina ye k'a ma foyi kɛ n na i b'a fɔ dɔ ma ko la ilaha illallah b'a ko ayi ko n ye sinamusonin baara k'a ma fɛn kɛ n na i b'a fɔ dɔw ma k'a fɔ la ilaha illallah a b'a bolo d'a disi la ko n sɔn jugu bɛ na tigɛ ko taa n ka aramɔgɔ kɔfɛ ko boli jɔlen bɛ yen i b'a fɔ dɔw ma ko la ilaha illallah a b'a f'i ye ko taa aramɔgɔ dayɛlɛ ko nasiji bɛ arama i b'a fɔ dɔw ma ko la ilaha illallah a b'a f'i ye ko taa porte fɛ dayɛlɛ ko boli ni kumabali b'a kɔnɔ i ye min ye i y'o de i tɛ min ye fo k'i sa i ti ko muso ne bɛ to ka kuma kelen de fɔ aw ye apparence tɛ ne ye nin ye tɛ disi gosi tɛ i ye min ye i y'o de i tɛ min ye fo k'i sa i tɛ ko ye walahi i ye min ye i sa don a bɛna dɔn k'i y'o ye muso a y'aw dogo dilan a y'aw kɛnɛkanda dilan a y'aw réalité yira a ye kɛ maa ɲuman ye n'i ye min ye n'i sara don min i y'o de ye wa i ni ala cɛ i y'o de ye ala b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan a b'i dɔn ka tɛmɛ mɔgɔw kan maaw bɛ maaw de nɛgɛ maa tɛ ala nɛgɛ maa si tɛ ala nɛgɛ k'i yɛrɛ kɛ komi ɲɔgɔn silamɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ waliden da bɛ gogoro la i bolo kamalennin ma taa a ba sinamuso ka da kongo a ye ne de wele a don ne b'a mérite n ka mérite na taga laban in dɔgɔn sisan fo kamalennin bɛ kasi a ko ma nin bi ko n'i ka wajulu dɔ de bɛnna tiktok kan sisan ko n ye baara min kɛ ko n b'a f'i ye a ko malimatu ko ne taara n ba sinamuso ka da kongo ko y'a sɔrɔ ne b'i ka fɛn lamɛn n bɛnn'a kan tuma min n bɛnn'a ma tuma min ko y'a sɔrɔ ne ni woloba de taara n ba sinamuso n'a denw baara k'a don kaburu kɔnɔ a tilala wajulu lamɛn la dɔrɔn a ye direct kɛ ka taa banicinin ka da kongo a ko tanti a ko han a ko tanti tugun ko an ka taa kaburu don na a ko ne ni n ba taara n'i denw baara ka taa don kaburu kɔnɔ ko na an ka taa n bɛ taa yir'i la a ko tanti ye da yɛlɛ ka tugu ale kɔ a ko mami ko bolo min ye si dɔ ma la o bolo kelen taara bɔ ko n ba dalen ni tanti bɔra an taara kaburu don na ko y'a sɔrɔ an ye wari di gardien ma ko n seginna ka na k'an ye min don an nana bɔ ko n taara n bolo jɔ k'a wɔgɔbɛ k'a bɔ k'a da n tanti tɛgɛ a ko mami min ye kabako in na n ka f'i ye bi kabi n tanti don a ma s'an ma a ka ɲi bɛɛ ma wa ko mami n tanti bɛ si ka se ne kasira de y'a don ala ni ce ni ka fadlu de wallahi an tɛ waso ayi an n'o cɛ ka jan ka kuma bɔ i da ko jɔn dɔ ko lamɛn ka réagir o ye ala ka hinɛ de ne kasira ko 2 de la n kasira ala hinɛ na ne na ne kumakan
ala i sɔnna k'o don jɔn dɔ dusukun na a filanan ɲɛnɛmaya la hadamadenw hinɛ ye minɛ i ma dɔn mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɛgɛn diɲɛ in kɔnɔ k'a n'a den bɛɛ baara ka don kaburu la muso n'aw bɛ fɛ ka ala sɔrɔ teliya la a ye dɔ bɔ sufɛ sunɔgɔ la n'o tɛ maliyɛn bɛ kulonkɛ k'i dalen na heyi ka so wusu haramu tɛ koyi mɛ k'a wusu k'a ɲɛ ka kilim k'a la ka si ka sunɔgɔ fo k'i sa i tɛ fara musow kan